Ambalama ami fulla man watina malikona malako yak badaw magande do amma ina la fa alibi anga jamano ala ka basiri ala anga jamano ala kasma abaye ka fo ni wati laba ina franci nyemo borani kuna folo min ni ati talike do warla ko acteur culturel amma fo mam ko nga seko ni denko tigla maw no yi donc ni dalaw ni artiste ye alini fin woro fe me écrivain fe art domaine na ko olu felente ble français a ɲɛsinbɛ jamana minnu ma o ye Mali Niger ale ni Burkina Faso a yɛrɛ b'a kalama k'a fɔ an bɛ yɔrɔ min na bi Mali ni Burkina ani Niger olu bi France bɛ ɲɔgɔn sama min na ni waati nin na donc a yɛrɛ ye a ko ye juste ne ka video in kɛ dɔwɛrɛ tɛ ka farafinw wele farafinw ka sɔn u yɛrɛ an bɛ dɔnkilidalaw dɔn minnu ye kuma caya a fɔ ka caya waatiw tɛmɛnenw na Tigɛni Jah Fakoly ka taa se Alpha Blondy ma ani dɔnkilidala caman minnu ye kumana farafinw kan k'a fɔ n'i ye tubabuw ye munumunu na yɔrɔ dɔ la fɛn dɔ ko dɔ b'a kɔnɔ a b'a ɲagamu ka tila k'a woloma waatiw la tubabuw ye farafinw kun kari ɲɔgɔn na an y'a ye k'a fɔ hali bi sisan Niger ka problème na an y'a ye k'a fɔ o cas kelen de bɛ ka kɛ o bɛ ka don tubabu farafin ɲɛmɔgɔ dɔw la walasa ko ka taa Niger attaquer ka sababu ka coup d'état kɛra ka sɔrɔ coup d'état kɛra yɔrɔ wɛrɛw la olu yɛrɛ wulila ka taa sigi o kɛnɛ yɛrɛ kan ka o coup d'état ko o jukɔrɔma dɔdɔ tuma dɔ la farafinw yɛrɛ ne bɛ yɛrɛ ɲininka n ko souvent n bɛ yɛrɛ ɲininka hakilina minnu yɛrɛ bɛ farafinw na et puis le plus souvent maa minnu yɛrɛ ma taa kalan na tubabu kalan ninnu fɛn na kalan na ne yɛrɛ bɛ se k'a fɔ n k'olu yɛrɛ ka fisa ka tɛmɛ maaw kan minnu yɛrɛ kalannen don k'a fɔ master ni doctorat ni professorat diplôme ba b'u bolo i b'o jateminɛ u ka adamadenya yɛrɛ bɛ min kɛrɛfɛ o ye k'a fɔ n ka wariba sɔrɔ n ka so sɔrɔ muso ɲɛnama sɔrɔ n ka mobili sɔrɔ donc titre baw ka se ka kɛ n na mais i b'a sɔrɔ olu mɔgɔ ninnu ka ca an ka jamana kɔnɔ mais an ka jamana ninnu ma se ka ɲɛtaga sɔrɔ bon jamana ninnu bɛ situation dɔ kɔnɔna na ni i b'a ye k'a fɔ mɔgɔw bɛ dumuniko de bɛ mɔgɔw la baloko o ka gɛlɛn fo ka taa se hali bi kɛnɛyako o ka gɛlɛn ka taa se an ka sigida yɛrɛ lakanani ma o ka gɛlɛn donc adamadenya yɛrɛ la fɛn minnu ye base ye min bɛ se ka adamadenya taga ɲɛfɛ o ye ninnu ye les primordiaux les choses primordiales n'o ye k'a fɔ i bɛ se ka dumuni ɲɛnama sɔrɔ sigiyɔrɔ ɲɛnama sɔrɔ fini don i yɛrɛ la k'i yɛrɛ kɛnɛya sɔrɔ donc olu ye fɛnw ye fɛn minnu n'u sabatila jamana la a bɛ adamadenw to fana u bɛ miiri fɛn wɛrɛ la mais adamaden i ka diɲɛlatigɛ la kuma o kuma ni kɔngɔ de b'i la e de bɛ nin niveau la a bɛ kɛ sababu ye i ka laɲini dɔw bɛ i tɛ se ka taa miiri o la parce que jɔrɔna min b'i la i bɛ ka miiri k'o de wuli sisan donc ni gɛlɛya min b'e da la n'e ma wuli sisan e tɛna fɔ k'i bɛ ɲɛsin fɛn wɛrɛ ma o bɛɛ n'a ta an b'a ye k'a fɔ tubabuw ka kulu caman tun b'an ka jamanaw kɔnɔ ni ONG ni a ɲɔgɔnna caman ye olu yɛrɛ bɛ to ka layiru ta dɛmɛw k'o la k'o b'anw dɛmɛ mais o bɛɛ n'a ta i b'a ye k'a fɔ an ka jamana ninnu ma se ka sanga dɔ sɔrɔ wa minnu yiriwala an ka jamana kɔnɔ o ye injustice ye ka taa se hali bi yurugu ninnu kiri tilenbeliya ninnu ka taa se hali bi adamadenw yɛrɛ ka juguya sabati olu ɲɔgɔn cɛ ani ka taa se lakanabeliya min ye terrorisme ye k'o caya anw ka jamana kɔnɔna na ka min fɔ farafinw ɲɛna k'a ye k'a fɔ mɔgɔ si tɛna farafinw dɛmɛ ka farafinw bɔ nɔgɔ la wa chaque fois n'i ye farafinw ye waleya la i b'a sɔrɔ farafin de bɛ waleya kɛ waleya min bɛ kɛ sababu ye ka tɔɔrɔ yɛrɛ lase farafin ma i b'a ye farafin na farafin de kariyalen don ka farafin ɲɔgɔn di saya ma farafin de kariyalen don ka farafin ɲɔgɔn di janfa ma farafin de kariyalen don ka farafin ɲɔgɔn juguya ka kɛ fo ka nin bɔ ka bɔ diɲɛna pewu siya min bɛ sɔn o ma joona o de ye farafin de b'o kɛ wa n'i ye diɲɛ yɛrɛ jateminɛ an bɛ yɔrɔ min na i mana continent bɛɛ jateminɛ développement en terme de développement ni environnement yɛrɛ jateminɛ ɲɛtaga ko la diɲɛ yɛrɛ ka sɔrɔ ni hɛrɛw fɛnw na i b'a sɔrɔ farafinna a camanba de bɛ farafinna mais diɲɛ yɔrɔ caman taalen don ɲɛfɛ o ko ninnu na ka tɛmɛ farafinw kan ka sɔrɔ i b'a sɔrɔ farafinw yɛrɛ sigilen bɛ a hɛrɛ la donc i b'a yɛrɛ k'a fɔ fɛn min ye kalan ye kalanw tiɲɛna anw ka sigidaw la donc o hukumu kɔnɔna na sa i b'a ye k'a fɔ fɛn min ye farafinw kan ka hakili sɔrɔ ten tubabu tɛna farafin dɛmɛ ka farafin ka gɛlɛya wuli ka bɔ yen o tɛna kɛ bi o tɛna kɛ sini wa ɲɛmɔgɔ ka marako juguya anw ka sigida la a kɛra sababu ye ka tɔɔrɔ ba lase farafinw ma an b'a ye k'a fɔ an bɛ wuli ka taa Méditerranée an b'a fɔ k'an bɛ taa tubabu jamanaw kan ko hɛrɛ de b'o yɔrɔ la hɛrɛ tɛ tubabu jamanaw na o y'u ka yɔrɔ dilan de k'a ɲɛ de donc anw bɛ fɛ ka bɔ yan ka taa o yɔrɔ la ye marako juguya min b'an fɛ o marako juguya in kɛra sababu ye anw ka sigidaw ma se ka taa ɲɛfɛ tɔn minnu sigila an ka sigidaw la association ka taa se politique tɔnw ma
olu tola ka ɲɔgɔn fale fanga na ka to ka fanga yɛrɛ turu bɔ a ma kɛ sababu ye ka fɛn min an ka dugukolo nafolo ba yɛlɛmɛni walima a ka se ka don sira fɛ sira min bɛ an bɛɛ bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ i b'a ye k'a fɔ olu ma se ka kɛ k'a fɔ an bɛ yɔrɔ min na bi fɛn fɛn bɛ ka kɛ anw na tubabu jamana ninnu fɛ a kan ka kɛ sababu ye an ka hakili sɔrɔ ka u ta ka baara kɛ tubabu jamana ninnu ka hɛrɛ ma sɔrɔ to o fana sɛgɛnla don nataw la don tɛmɛnenw na o ye gɛlɛyaw ba Amérique ninnu ni Chine ninnu ni Faransi ninnu o caman dɔw ye gɛlɛyaw sɔrɔ mais kɛrɛnkɛrɛnnenya Faransi ka tɔɔrɔ de bonyana farafinna na kojugu ni ye tubabu jamana ninnu jateminɛ wa o ye fɛɛrɛ kɛ walasa fɛɛrɛ min b'a to an farafinw bɛ se ka ɲɔgɔn kari ɲɔgɔn na an ka ɲɔgɔn juguya k'an yɛrɛ mako sa wa o ka sara tɛ anw ni na donc an b'o sara kan farafinw de kan ka hakili sɔrɔ ka taa denmisɛnnin na ka taa maakɔrɔba la bɛɛ i ka sigiyɔrɔ la ka se ka hakilina sɔrɔ parce que jusqu'à présent ne yɛrɛ bɛ se ka fɔ hakilina ko de bɛ anw farafin na hali bi hakilina ko de bɛ anw na a tɛ komi an tɛ kodɔn dɛ an bɛ kodɔn dɛ mais anw ka kodɔn ɲɛsin tɛ tuma dɔ la foroba ka hɛrɛ ɲinini na foroba hɛrɛ jamana ka taa ɲɛ du ka taa ɲɛ dugu ka taa ɲɛ tuma dɔ la anw bɛ fara ɲɔgɔn kan juste an bɛ dɔɔni dɔrɔn de ko o ko la dɔɔni dɔrɔn de bɛ ko o ko la nka foroba hɛrɛ de bɛ bɛɛ kelen kelenna nafa maa kelen hɛrɛ tɛ se ka bɛɛ nafa o de la i b'a ye k'a fɔ ɲɛmɔgɔ ɲɛnamaw de kan an ka sigida la ɲɛmɔgɔ minnu bɛ miiri o ka kɔmɔgɔw la donc an bɛ min na sisan tubabuw kɛlen bɛ ka décision minnu ta a mana kɛ adamaden fɛn fɛn ye mɔgɔ b'i ka mara kɔnɔ don dɔ la n'a nana décider k'a bɛ a yɛrɛ ta dɔrɔn tuma dɔ la i se ye gɛrɛndɛ min ye i b'a se ka da a tigi kan tubabuw se de ye nin gɛrɛndɛ nin fana ye parce que o ye financement di an ka yɔrɔ la parce que o nana wari kɛ sababu ye ka adamadenw hakili ɲagami ni wariko ye k'a sɔrɔ i b'a sɔrɔ jamanaw bɛ yen u yɛrɛ ka wari de b'u bolo donc gɛrɛndɛ minnu tala ka sigi an ka ni wariko ye n'o namarako ye sisan donc a kɛra sababu ye ka anw farafinw ka anw kunkolo bɛɛ ta ka ɲɛsin wariko ma wari de kɛra an ka ala ye wari de kɛra an ka fɛn bɛɛ wari donna an ka adamadenya na k'an ka fɛn bɛɛ ɲagami ka bila wa an b'o wariko kɛlɛ in na a ma se ka kɛ sababu ye ka adamadenya ka o sinsin donc ne bɛ se ka min fɔ farafindenw ɲɛna jamana minnu bɛ yen n'o bɛ nin posture la Mali Niger ani Burkina an b'a fɔ an ɲɛna jamanadenw ɲɛna an ka lajɛ miiriya ɲuman sira fɛ an kana kɛ miiriya jugu sira ye o y'u ka fɛnw tigɛ anw na an bɛ se ka mun de kɛ walasa an bɛ se ka yiriwa ka dɔnniya yɛrɛ bila da la ɲɛmɔgɔ minnu fana bɛ yen mɔgɔ b'an ka jamana kɔnɔ minnu bɛ yen dɔnniyaba b'u la a yɛrɛ kelenna fɛn kama a kana mɔgɔw bali u ka kow la parce que ɲɛmɔgɔ ko problème fana bɛ anw na i b'a sɔrɔ mɔgɔ bɛ an ka sigida la nafolo b'a kun walima tɔgɔ dɔ b'a la walima dɔnniya dɔ b'a la mais ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen n'olu ɲɛ t'a la k'a fɔ ko olu dɔnbagaw de b'a la n'olu ɲɛ t'a la k'a fɔ yurugu yɔrɔ ma sɔrɔ la n'olu ɲɛ t'a la k'a fɔ f'olu ka dɔ dun sɔrɔ o la o tɛ sira di mɔgɔw ma walima o tɛ autorisation di o tɛ yamaruya di mɔgɔw ma o ka se ka ko kɛ adamaden i ka miiriw yɛrɛ tila an fɛn fɛn nana diɲɛ na an si tɛ to yan an bɛ ka ko dɔw kɛ bi génération tɛmɛni mɔgɔw de ye a kɛ ka bila munna anw yɛrɛ fana tɛ se ka jija an ka génération ka ko ɲɛnama dɔ kɛ ka bila don nataw la mɔgɔw fana bɛ o disi kisi n'o ye donc adamaden n'i nana diɲɛ na i se ye min ye i b'o kɛ i kana fɔ ko n nana ten n taara ten donc ɲɛmɔgɔ ko problème de b'anw ka jamana ninnu na an b'o fɔ k'o ta ka segin ɲɛmɔgɔ problème de b'an ka jamana ninnu na parce que n'i kɛra ɲɛmɔgɔ min ɲɛsin tɛ foyi ma fo dumuni ɲɛmɔgɔ min ɲɛsin tɛ foyi ma fo a kɔnɔbara ɲɛmɔgɔ min tɛ ɲɛsin foyi ma ale ka terrain ka se ka ye diɲɛ yɔrɔ bɛɛ la ale ka mobiliw ka se ka kɔfɛ yɔrɔw la i k'a la k'a fɔ i bɛ gɛrɛndɛ ta ka ɲɛsin jamanadenw ma jamanaden minnu bɛ yen n'u cɛsirilen don don o don u b'u ka impôt n'u ka taxe ninnu sarali la o problème de b'anw da la maa ɲɛnama ko problème de bɛ anw ka jamana ninnu kɔnɔ wa tubabuw y'a faamu u y'a fɛɛrɛ kɛ walasa ka maa langolow caman de bɛ yen ka se ka olu don anw ka système de gestion kɔnɔna na o tɛ sini dɔn o t'a dɔn sini yɛrɛ bɛ fan min fɛ développement yɛrɛ ye min ye ɲɛtaga ye jumɛn de ye olu t'o dɔn olu bɛ miiri u yɛrɛ kun dɔrɔn de la donc o kɛra sababu ye ka gɛrɛndɛ ta ka ɲɛsin anw ma anw farafinw an kan ka bɔ ninnu kɔnɔ ko y'anw sɔrɔ bi anw yɛrɛ nɔ de don koyi an bɛ tubabuw jalaki tubabuw ye nin kɛ tubabuw ye nin kɛ mais fɛn fɛn y'anw sɔrɔ bi anw yɛrɛ nɔ de don anw yɛrɛ ka société kɔnɔna na an bɛ cogo di an ni ɲɔgɔn ye an bɛ cogo di an ni ɲɔgɔn an bɛ ka cogo baara jumɛn de kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ baara jumɛn de bɛ kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ donc wa tubabuw t'a dabila dɛ o t'a dabila parce que olu ka ko ye min ye ɲɛna saya walima balo de don parce que u ka hɛrɛ de b'a la u ka hɛrɛ de b'a la wa farafin de bɛ yen ni n'a a bilala minɛn de kɔnɔ n'i ye hɛrɛ sugu dɔ k'a ye dɔrɔn i m'a ye u bɛ fɛrɛ mɔgɔw ma u bɛ fɛrɛ an ka dɔnnikɛlaw ma kalankɛlaw fɛnw tout ça n'o y'o sɔrɔ dɔrɔn u b'o bila condition sugu dɔ kɔnɔ dɔrɔn k'u ɲinɛ o yɛrɛ ka jamana ka hɛrɛ kɔ wa farafin bɛ fara ɲɔgɔn kan ka fɛn kelen min kɛ dɔrɔn o ye ka tiɲɛni de kɛ
ka tiɲɛni kɛ an ka fara ɲɔgɔn kan ka dɔ gɛn ka bɔ fanga na an ka fara ɲɔgɔn kan ka dɔ ta tiɲɛ an ka fara ɲɔgɔn kan ka tɔɔrɔ dɔ la yan fɛ dɔ kan yan fɛ mais an ka fara ɲɔgɔn kan walasa jamana ka se ka taa ɲɛfɛ i b'a sɔrɔ les gens viennent à rendre dispersés mɔgɔ bɛna kelen o ko la mais maa si t'a fɛ ka e yɛrɛ nin di o ko la n'i y'a jateminɛ force de b'an ka jamana ninnu na force de b'an ka jamana ninnu na mais k'a fɔ Mali ni Niger ni Burkina u kana u décourager dɛ jamana caman bɛ yen minnu bɛ fɛ ka an ka jamana ninnu k'olu dɛmɛ mais il faut que anw yɛrɛ fana ka kɛ mɔgɔ ɲɛnamaw de ye il faut que an fana ka kɛ danayamɔgɔ ye mɔgɔ fɛn fɛn de bɛ yen n'a bɛ se ka kɛ sababu ye ka hɛrɛ lase jamana ma a kana ko a dɔw kɛ diplôme ko ye a kana dɔw kɛ i n'a fɔ dɔnbagaya sara a y'a tigi wele e ka dɔnniya b'i la e bɛ se ka an ka dɔnniya kɛ ka an ka jamana nafa cogo min na ni sɔrɔ bɛ a y'a k'a tigi bila condition na a kana bɛɛ kɛ ko volontariat dɛ non parce que ɲɛmɔgɔ ninnu dɔw bɛ yen aw dɔw a tɛ volontariat la fana la kalo kɔnɔ n ko aw bɛ sara bɛ d'aw ma mais n'i y'a dɔn k'a fɔ ko dɔnniya bɛ mɔgɔ dɔ la k'a bɛ se ka ko dɔ kɛ a b'a bila condition na mun de ye Amérique ye bi mun de ye Amérique ye bi siya bɛɛ de bɛ Amérique tubabuw bɛ yen a b'a dɔn olu kɛra mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ ani farafinw chinois bɛ yen indiens bɛ yen bɛɛ de bɛ yen u fɛ yen parce que ils ont compris dɔnniya de bɛ jamana taga ɲɛfɛ o ye wari bɔ musaka bɔ ka dɔnniya bɛ fɛn fɛn na k'o lanɛ u fɛ k'o bila condition na o ye baara k'u ye wa mɔgɔ kɛra sababu ye ka ni créativité ka na ni ko kura ye u ka jamana kɔnɔ i b'a sɔrɔ e tɛ kɛ fantan ye bilen tuguni e tɛ kɛ fantan ye walima e fana e ye créativité ko sugu dɔ kɛ e bɛ se ka kɛ fantan ye tuguni il faut que e ka fɛnw ka san e ka bila condition na e ka continuer ka miiri fɛnw na mais il faudrait pas que jamana ka kɛ jamana ye jamana min ni kɛnyɛrɛyew ko k'o bɛ ɲɛ sɔrɔ ko la dɔrɔn ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen n'olu bɛ sen ta ka jamanadenw tereke o t'a fɛ mɔgɔw yɛrɛ ka évoluer bon ni e ka choix ye k'a fɔ k'e bɛ baara kɛ gouvernement n'o ye ka choix ye bon gouvernement ka condition ye min ye o bɛ di e ma mais nin fana ka choix ye ale y'a décider k'a bɛ développer a yɛrɛ ye a ka k'a yɛrɛ ye kan n'a risque de don gɛrɛndɛw bɛ da la e ta assuré de kalo kalo i bɛ se ka dɔ sɔrɔ nin ka sɔrɔ b'a tigɛ kɔnɔ n'ale ma wuli ka jɔ a tɛ fɛn sɔrɔ mais ni e de ko sisan ale bɛ baara mun na sisan fo e bɛ sarala min na dɛ e kan ka baara kɛ k'olu dɛmɛ cogo min na ko ayi ko olu ka dɔ de e de ma fɔlɔ walasa olu ka ko ka ɲɛnabɔ mais entrepreneur dɔ an ka jamana ninnu kɔ olu ko k'olu tɛ fonction publique appel d'offre fɛ parce que munna u t'a fɛ offre yɛrɛ sɔrɔli fana o ye baara de marché yɛrɛ sɔrɔli wari yɛrɛ bɔli o ye baara de f'i ka bɛɛ ka tesɔngɔ ni fɛnw di ka taa yɔrɔw la a laban bɛ taa kɛ baara ɲuman tɛ kɛ parce que e yɛrɛ fana ye wari min diri e fana ma e fana y'a sɔn a la parce que i bɛ mago bɛ marché la e tɛna se ko musaka don a la soit baarakɛla b'u bolo i kan ka olu sara musaka misɛnninw bɛ yen e kan ka olu wariw fana sara e bɛna baara kɛ cogo di fo adamadenw an ka ɲɛsin anw yɛrɛ na ka Mali ɲɛmɔgɔw ni jamana ninnu ɲɛmɔgɔw wele an ka bɛɛ ka se a yɛrɛ la o de ka fisa adamaden mana kɛ cogo cogo i bɛ sa an ye mɔgɔ tɔgɔ dɔn jamana in kɔnɔ miliyari ba yirika dɔ tun b'u bolo mais u sara a taara min i tɔgɔ bɛ fɔ ka mɛn diɲɛ na i bɛ waleya min ɲɛsin adamadenw ma Thomas Sankara bɛ ka tɔgɔ fɔ bi Thomas Sankara tɔgɔ tun bɔra jumɛn la waritigiya a tɔgɔ ma bɔ dɔnnitigiya la a tɔgɔ ma bɔ waritigiya la parce que a ye waleya min kɛ hali sini a tɔgɔ bɛ fɔ fo ka taa kɛ min ye i tɔgɔ bɛ fɔ ɲumanya la mais waritigiw tɛmɛnen olu sara olu tɔgɔ bɛ ka fɔ wari ye juste minɛ ye an cɛla ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ se ka sanni feere baara kɛ cogo min na donc Mali ni Burkina ni Niger filɛ nin ye ni gɛrɛnda sigila o da la a ye nin kɛ opportunité ye an ka miiri an ka wari dɔ la an ka wari bila sen na hali n'an ma bɔ franc CFA la o ka kɛ wari ye wari local min ka k'an bolo an bɛ se ka population bɛ se ka don ɲɔgɔn na ani dɔnnibaga min b'an na an ka jamanadenw caman bɛ tubabu jamanaw na ani yɔrɔ wɛrɛ la compétence fatɔ yɛrɛ de b'u la dɔnniya baden de b'u la a kana siran k'a fɔ ko non ko n'a ye y'u ta ko bɛna tɔgɔ sɔrɔ o bɛna nin non a ye miiri jamana ka hɛrɛ la adamaden n'i ye ɲumanya acte fɛn fɛn posé yɔrɔ yɔrɔ i ka da la k'a fɔ ala b'a sara i ye wa ala tɛ adamaden janfa i mana ɲumanya kɛ yɔrɔ yɔrɔ ala b'a sara i ye ala tɛ adamaden janfa fiyewu a ka ɲumanya kɛli la fo mɔgɔw k'o faamu de nka an bɛ situation min na bi surtout Mali yɛrɛ bɛ situation min na bi il faut que programme ka kɛ gouvernement bolo programme bɛ kɛ sababu ye ka adamadenw lafaamuya ka développement personnel ka taa se ka adamadenw yɛrɛ kanu don u yɛrɛ la k'a yɛrɛ k'a fɔ adamadenw u bɛ se u yɛrɛ la o baara kɔfɛ o ka tila ka kiiri ka kiiri fana tile an ka administration na ka mɔgɔw jadu u yɛrɛ la a kana mɔgɔw sankɔrɔta mɔgɔ minnu bɛ yen n'olu bɛ gɛrɛndɛ lase jamana ma mais mɔgɔw ka sankɔrɔta mɔgɔ minnu bɛ yen ni a y'a ye k'a fɔ u bɛ ka baara kɛ jamana ye a k'olu sankɔrɔta k'olu jadu u yɛrɛ la a bɛ se ka kɛ émission na a bɛ se ka kɛ fɛnw na programme sigi sen fɛ an m'a ye donc tant que olu baara minnu ma kɛ yuruguyurugu k'olu kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ an k'an yɛrɛ sɛgɛn fɛn fɛn bɛ tubabu dɛmɛ a ka baara la o ye juguya de ye o ye marako juguya de ye an ka jamana kɔnɔ olu de bɛ tubabu dɛmɛ u ka baara la marako juguya tubabu bɛ siran fɛn kelen min o ye dɔnniya de ye
jama min faamuyalen de don jama min b'a dɔn a bɛ ka taa yɔrɔ min na tubabuw bɛ siran dɔnnitigi de ɲɛ an b'a ye k'a fɔ dɔnnitigi caman bɛ yen n'u y'a ye farafinna u bɛ ka fɛn dɔrɔn u bɛ fɛɛrɛ zin'u la n'u m'u faga u bɛ u ka baara anéanti walima u bɛ justice wuli ka bila u la dɔrɔn ka kojugu k'o la fɛn bɛ kɛ sababu ye ka farafinna taa ɲɛfɛ dɔrɔn olu t'o la wa tubabuw bɛ fara ɲɔgɔn kan k'u baara de kɛ mɛ kuma min na u bɛ fara ɲɔgɔn kan baara kɛ o waati kelen de la farafinw bɛ fara fara walasa k'u yɛrɛ di tubabuw ma aw bɛ fɛ an ka taa yɔrɔ jumɛn e min bɛ ka ne lamɛn bi cɛ fara muso ka denmisɛnnin makɔrɔba e min ye ɲɛmɔgɔ ye e min ye président ye e min ye député ye e min ye ministre ye e min ye directeur ye i ka miiri farafinna na i ka miiri farafinna na adamaden bɛɛ ni gɛrɛsɛgɛ de don wa a ka kow kɛ tilennenya la an ka kow kɛ tilennenya la adamaden i mana kɛ cogo cogo parce que sitana bɛ adamaden don fɛn dɔ kɔnɔ sitana b'a to i bɛ taa adamadenw ka hakɛ taraki o la sitana b'a to i bɛ jamana ka nafolo dɔ tiɲɛ yɔrɔ dɔ la c'est vrai que ninnu ko ninnu bɛ kɛ sababu ye foyi t'a kɔfɛ ni nimisa tɛ mais a paradoxe ye min ye anw tilala k'a fɔ tuguni k'an ye diinɛ jamanaw de ye an selilaw ka ca donc i b'a ye k'a fɔ contradiction b'o yen yɔrɔnin na diinɛ min bɛ ka ale bi bɛn ni keleya fɔ diinɛ min bɛ fɛ tilennenya fɔ an b'o diinɛ kɔnɔna na an bɛ jamana baara kɛ mais i b'a sɔrɔ an tɛ jamana baara kɛ ni sɛbɛ fo mɔgɔw ko o de dɔn mɔgɔ caman bɛ jamana in kɔnɔ dɔnni b'u la faamuyali b'u la munna u y'u makun parce que fanga t'u la fangatigiya ni waritigiya fana tuma dɔ la a tɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ o tɛ fan kelen fɛ nka waritigiya bɛ se ka fanga di mɔgɔ ma est-ce que i y'a faamu donc u y'u makun parce que u b'a dɔn chaque fois n'u wulila k'u bɛ ko dɔ kɛ dɔrɔn i b'a sɔrɔ ɲɛmɔgɔ dɔ bɛ sen kɛ ka tereke n'a ka fanga ye yen yɔrɔ la adamaden mana kɛ cogo cogo i bɛ diɲɛ bila don dɔ diɲɛ in to yen tɔgɔ duman ka fɔ diɲɛ in to yen i ka waleya ɲumanw ka to ka fɔ diɲɛ in to yen fɛn ɲumanw ka so ka fɔ i ma o de nafa ka bon ni minnu ni min ka kan a kana mɔgɔw ka hakɛ daraki u la ko parce que ka se b'u ye an bɛ segin a kan ɲɛmɔgɔ ko problème de b'an ka jamana ninnu na ɲɛmɔgɔ ko problème de b'an ka jamana ninnu na ale bi ka kiiri fana kɛ kiiri yɛrɛ ye ka kiiri tilen n'o kɛra adamadenw bɛ wasa foyi tɛ population tɔɔrɔ n'i y'an ka jamana ninnu jateminɛ population mago bɛ basigi dɔrɔn de la ani u ka taa ka segin u ka sanni feere ni baara kɔnɔna na an ka mɔgɔ baden de bɛ ka bolo o tɛ gouvernement baara la o tɛ foyi la o bɛ kɛ yɛrɛ la bɛɛ de bɛ ka balo i cogoya la gouvernement baara ye mɔgɔ joli de o mɔgɔ man ca mais minnu bɛ ka baara kɛ u yɛrɛ ka tila ka impôt ni taxe sara walasa jamana ka se ka taa ɲɛfɛ an k'olu ka hakɛw t'u ye an k'olu to minɛn kɔnɔ ni an y'a ye k'a fɔ olu dɔw jɛngɛnen don u bɛ fɛ ka aw ŋanamu ka aw tɔrɔmɛ ka taa sara dɔ kan a y'aw yɛrɛ la k'a fɔ fanga de b'aw bolo bi aw ka fanga dabɔlen bɛ tilennenya kama dɔ bɛ fɛ ka tɛmɛ jamana ka sariya kɛrɛfɛ a bɛ fɛ ka yuruguyurugu ni fɛn ninnu kɛ aw la a y'a jɔ aw jɔyɔrɔ la a y'a jɔ aw jɔyɔrɔ la o de ka fisa foyi m'an ka jamana ninnu to kɔ ni dama dama de tɛ ɲɛmɔgɔ ko problème ani marako juguya anw ka jamana ninnu kɔnɔ o de b'a to an ka jamana ninnu tubabuw fɛrɛla anw ma o ye anw yɛrɛ dɔw ta ka anw yɛrɛ kɛlɛ anw muso dɔw k'an yɛrɛ kɛlɛ k'anw cɛw dɔw ta k'an yɛrɛ kɛlɛ k'anw denw dɔw ta k'an yɛrɛ kɛlɛ ka dɔw bila kalansira dɔ kan olu ye tubabuw faamu fo ka dama tɛmɛ wa u tɛ farafin faamu fo kaburu kɔnɔ c'est à dire tellement que u hakili kalelen de don u yɛrɛ ɲɛ tɛ farafinna ɲɛtaga la foyi il faut que an fana ka bɔ kɛnɛ kan ten an ka fara ɲɔgɔn kan wa nin min baara min kɛra an kana nin kɛ kojugu ye an ma fɛn k'u la o olu de ko non k'o bɛ na an bila sira dɔ kan walasa u k'an ka nafolo ta ka taa ka ɲɛmɔgɔw bila an kunna minnu tɛ k'an ka baara kɛ mais ni jama murutila k'a fɔ k'a tɛ taa o sira kan mais an ka dan yɛrɛ la o tuma olu ye développement minnu kɛ est ce que ala de jigila ka na d'u ma wa mun ye baara de kɛ mun y'a to anw fana tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka baara kɛ bɛɛ n'i ta de don bɛɛ n'i ta de don bɛɛ bɛ dɔɔnin dɔn domaine ka dɔgɔ diɲɛ in kɔnɔ bi ko o baara bɛ ka kɛ yɔrɔ dɔ la n'a mɔgɔ tɛ Mali la n'a dɔnna bɛ mɔgɔ min na an kana to mɔgɔ minnu bɛ bɔ kɔfɛ ka na n'u ka dɔnniya u ka décourage jamana kɔrɔ dɔw wulila ka na jamana in kɔnɔ u bɛ fɛ ka usine dayɛlɛ ka fɛn dɔw kɛ ala ni nin ko ninnu dɔw kama dɔrɔn u décourage la u fari faga la cɛ a ma nɔgɔ dɛ tuma dɔ la kasi nɛgɛ bɛ gan dɔw la n yɛrɛ ka jamana ka n ka wari ta ka na n ko n bɛna investi u filɛ ka n de kɛ ne la adamaden an ka sabali o de la an bɔra ka nin welewelekanma in da in kɛ ka ɲɛsin bɛɛ ma wa tubabuw t'an dɛmɛ o t'an dɛmɛ bi o t'an dɛmɛ sini o ma o de tile kelen ma deli k'an dɛmɛ stratégie dɔ bɛ na kuma bɛɛ min b'a to n'an bɛ fɛ ka bɔ ko dɔ kalama dɔrɔn u bɛ ko dɔ kɛ dɔrɔn k'an ɲagamu ka don ko wɛrɛ la mondialisation dɛ ajustement structurel dɛ et puis u bɛ na ni fɛnw ye fɛn min bɛ kɛ sababu ye k'an bila ko la ko minnu ti n m'a fɔ sɛbɛko tɛ sɛbɛko de don mais an ka priorité tɛ quoi a kana muso caman furu dɛ a kana den caman wolo dɛ bange kɔlɔsili dɛ ninnu n'a ko ninnu ne b'a fɔ n k'u man ɲi dɛ u ka ɲi dɛ mais est ce que o de y'an ka priorité kɔngɔ de b'an ka jamana na
baara tɛ ka sɔrɔ yurugu bɛ fan bɛɛ fɛ i n'a fɔ transition ɲɛmɔgɔ y'a fɔ cogo min na mɔgɔ ko de b'an ka jamana in kɔnɔ ka maliyɛn den kura de dilan mais président i y'a kuma fɔ mɛ an bɛ fɛ i ka baara kɛ maliyɛn den kura ko in dɛ an bɛ fɛ i ka programme dɔ de sigi sen kan o baara ka daminɛ ka maliyɛnw sensibiliser ka kuma maliyɛnw fɛ ka waleya ɲumanw poser pour que mɔgɔw k'a ye ne m'a fɔ n k'a tɛ kɛ dɛ mais ne yɛrɛ bolo a kow ka suma dɔɔni mais komi diɲɛ ko bɛɛ n'a kɛ waati de don ko bɛɛ n'a kɛ waati de don an bɛ nin waati nin laban na sisan a ma nɔgɔn kɛlɛkow bɛ sen na mais an ka hakili to a la k'a fɔ fɛn min bɛ se k'an bɔ nɔgɔ la o ye ka adamaden ɲɛnamaw dɔw yira n'a fɔra ko adamaden ɲɛnama o t'a jira k'a fɔ ko mɔgɔ ka ko bɛɛ ka ɲi o adamaden an bɛ filiw kɛ n bɛ filiw kɛ voilà donc ni nin video in diyara i ye i ka partager farafinna jamana bɛɛ la walasa an bɛɛ bɛ se ka faamuyali sɔrɔ cogo min na an ka ko b'an yɛrɛ de bolo tubabuw tɛ se k'an bɔ nɔgɔ la fiyewu tubabuw t'an bɔ nɔgɔ la mɔgɔw ko bɔ u kunna an ka juru ta juru wari ye jumɛn de ye n ko wari ye sanni feere fɛnw de ye an ka fara ɲɔgɔn kan an ka o de inventer an ka farafinna na mun na bisigi mɔgɔw bɛ ka fara ɲɔgɔn kan ko dédollarisation parce que o y'a ye k'a fɔ américains bɛ ko dollar ta ka mɔgɔw bagabaga n'i ko k'o to ka ko la dɔrɔn a bɛ ko an bɛ juru an bɛ ɲangini bɛɛ kan dɛ an bɛ kɛ tan dɛ a bɛ kan tan dɛ cɛ gɛrɛndɛ ye tiɲɛ ye mais n'a sera yɔrɔ dɔ la mɔgɔw b'u yɛrɛ ta koyi an fana kan k'an yɛrɛ ta ten dɔ kɛra ten sa dɔ kɛra sa dɛ jɔnya waati colonisation coup d'état famine farafinw an tɛ miiri n'Ala sɔnna ma a bɛ ɲɛnabɔ ni video in diyara i ka partager k'an bɛn